Daw aye bataki ci mi ye wolo masiri tawaka bara gumo kɔnɔna olu dɛmɛbagaw n'o ye risilakaw ye dugukolo ko ale miirina min bɛ senna n'o o y'u ka wulikajɔ tɔgɔ ye kunun ntɛnɛn n'o tun ye tubabukalo tile 17 ye kibaruyaw sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko Banbajuwani wale kɛbaaw u tun bɛ munumunu Salo la André Bukanikaw fɛ yen Menaka ale marabolo kɔnɔna na sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa u ni kɛlɛkɛminɛn minnu tun bɛ ɲɔgɔn fɛ André Bukanikaw fɛ yen a bɛɛ lajɛlen gosira k'a bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ Mali ale wolomasiri tabaw fɛ o waati kelen na fana Gatu Lumukaw fɛ yen Moti marabolo kɔnɔna na Banbajuwani wale kɛbaaw dɔw tun bɛ munumunu Salo la ni moto ye armée olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la ka lasigiw kɛ sa yaasa min ye jateminɛw bɛ se ka kɛ dugumana na cogo min na o baaraw tora senna kunungo armée ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri Jean-Élisée Daw a ko sa k'u ka danaya kurakura u ka baara kɛcogo ɲumanw na u n'u dɛmɛbagaw bɛɛ lajɛlen min ye kunungo fana ye tubabukalo tile 17 n'o tun ye ntɛnɛn ye Tumutukaw fɛ yen midi tɛmɛnen kɔfɛ Falaye an ka pankurun dɔ min tɔgɔ ye ko Berechafu no o ye 1900 se ale tun b'a ka baaraw la baara min ye ka maaw ta ka munumunu Salo kɛ ka na ni maaw jigi kilomɛtiri 2 a wulilen kɔfɛ Tɔnbɔkutu a jagoyara ka t'i sonsoro tuguni maa 3 minnu b'a kɔnɔ n'olu tun bɛ ka avion baara kɛ olu ye fɛɛrɛ sigi sen kan pankurun bɛ se ka jigin cogo min na ka ɲɛ k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ kilomɛtiri 2 min ye Tumutu pankurun jigi kɛnɛ kɛrɛfɛla la u ye kɛnɛ dɔ sɔrɔ yen maa 16 o tun bɛ pankurun in kɔnɔna na denmisɛnninlakaw ye maa 3 ye pilɔti ale kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa ka se ka pankurun in ala jigi k'a sɔrɔ degun ma sɔrɔ Élisée Jean Daw ko sa k'a bɛ olu maaw fo sabula maa si ma jogin maa si ma to waleya in senfɛ min ye pankurun ye a sera ka jigi dugumana la nka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ la sa k'a lajɛ mun y'a to pankurun ye nin degun in sɔrɔ yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen o bɛ sigi sen kelen kan u y'a jira sa k'a fɔ ko min ye moteur 2 min kɔni b'a la sa k'a wuli waati ko kelen kɔni o de kɔni ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ gɛlɛya min senfɛ sa pankurun yɛrɛ sera ka sigi sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ senna yaasa ka se k'a dɔn a kun jɔnjɔn yɛrɛ o ye min ye alisa wolomasiri tabaw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara ale kɛcogo ɲuman na marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen la wa min ye nin baara ɲɛ fana k'o tɛ dan foyi kari wolomasiri tabaw ka wulikajɔ la ni pankurun ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na baaraw olu bɛ u cogo la i n'a fɔ a tun bɛ cogo min na kɔrɔlen Élisée Jean Daw ale ka bataki don ale ye Élisée Jean Daw kelen Falaye wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ anw yɛrɛ fɛ fanfɛla la yan n'o ye base 101 ye ni an ka pankurun ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ ye a ye baara min daminɛ a taara bɔ olu fana ye ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye u taara min ye base 101 kɔnɔna na n'o ye armée de l'air ye ale dagayɔrɔ ye Senukaw fɛ yen yen ɲɛma o y'an ka petipetinin dɔ ye général de brigade Alu Boyi Jara petipetinin a ye ɲɛfɔli kɛ u ye cɛmga a y'a jira sa k'a fɔ ka baara bɛ kɛ ni kuntilenna ni fɛɛrɛ minnu ye k'olu bɛɛ lajɛlen faamu Jean-Élisée Daw y'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la bi bi na min ye wolomasiri taba minnu bɛ pankurun ko kunna olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la sa baarakɛlaw fana an'olu fana masala la u ka sɔrɔ sa ka se ka ɲi jɛrɛ belebeleba kelen kɛ so kelen kɔnɔna na kuntilennaba min bɛ jamana ɲɛmaaw la bi baara taabolo la wolomasiri taba ka kun kɔnɔna na bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min ɲanfaamu baara kɔnɔ a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛf'u ye sa ka se ka ko kuraw sigi sen kan gɛlɛya minnu bɛ yen ani degun minnu bɛ yen u y'o fana da tulo k'a ko n'Ala sɔnna a ma ɲɛfɔli bɛna kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na gendarmerie école la kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na min ye wolomasiri taba musoman 20 ye olu kalan kɛra olu kunna kalankuncɛ kalan o kɛra juma tɛmɛnen baara in bɛɛ lajɛlen sa o kɛra min ye école de gendarmerie kɔnɔna na n'o ɲɛmaaya bɛ bi bi na colonel Ibrahim Traoré bolo maa mafalen caman tun bɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan baara in sa a yirala sa fɔ sa ko muso ninnu kɔni muso 20 don muso 20 ninnu sa o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bɔ wolomasiri tabaw ka gun kan 10 bɛ a la olu ye gendarmerie maa ye 2 ye polisi maa ye garde nationale maaw ka maa 2 b'a la protection civile maa 2 b'a la douanelakaw ka maa 2 b'a la min ye wolomasiri tabaw ka dɔgɔtɔrɔya maaw olu fana ka maa 2 b'a la n'o ye DCSA ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen ye sa a kun donba o ye Aja Tɛnɛnjɛ Samake ye a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma baara kɛcogo ɲuman na kalan min bɔlen filɛ ka k'u kunna a bɛna na to sa u se ka fɛn caman faamuya ECAP Sahel Mali ale fana fora kɛnɛ in kan sabula ale ye musaka di yaasa baara in ka se ka sigi sen kan ni musolaka ninnu olu dɔ lajɛlen tɔgɔ la colonel Ibrahim Traoré a yɛrɛ ye foli kɛ k'a sinsin min kan sa ko nin kɔni ye dɔ faralen ka dɔnniw kan wa u k'a bila u kunna sa ko jɔyɔrɔ bɛ se ka d'u ma bi baara kɛcogo la wolomasiri tabaw ka gun ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa muso ninnu k'a jira k'a dɔn k'a fɔ u ye kalan min kɛ a bɛ se ka mago ɲɛ u ye ko kun cɛla sa ni jɔnjɔnw dili muso 20 in bɛɛ lajɛlen ma ani maaw y'u bolo bila u da yan'u k'u kɔ don